maaw sigilen do terrain wulili ka makono abe watinin bɔ bido in na kasabiw bɛɛ lajɛlen dun bɔra o hukumu kɔnɔ la walasa terrain bɛ se ka wuli kura ye cogo min na. Dirisa Traoré ale ye syndicat maa ye chemin de fer la. Miliyari 9 ani a kunkan fɛ à peu près miliyari 10 o musaka bɔra o bila finance la ko ka chemin de fer wuli. Arayi yɔrɔ dɔw kun kan ka baara n'a fɔ traitement des points critiques de la voie ni ko arayi pont b'a la baaraw kɛra ka ban an ye balasage yɛrɛ daminɛ. Ko balasage ka kuru bɔ arayi kan an b'o de la bibi na. Olu ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen filɛ ka sɔrɔ terrain jɔli ko lahala de la. Sitan Jara ale tun bɛ feere de kɛ Mayina gare la a ko bi gɛlɛyaba de bɛ olu kan. Gɛlɛya caman b'an ka sigida kɔnɔna na a jubaju ye terrain n'i ye denmisɛnnin vagabond cayalen terrain ko b'a la. Ne ye feere caman kɛ gare kɔnɔ gɛlɛya min b'a an kan bi doni min tɔgɔ ko bi terrain ko gɛlɛya de b'a an kan. N'i ye terrain ko gɛlɛya ta k'a b'a la ye caman ba de bɔ a la. O gɛlɛya kelen Mariam Seck Ndiaye ni ale ye conseillère communale Kayi ale fana bɛ i da don o la. Population minnu sigilen bɛ Arayida la olu ka fɛn bɛɛ tun bɛ sɔrɔ ni terrain ko in de la. U bɛ feere kɛ gardaw la u b'u ka musakaw sɔrɔ o de la u b'u denw ladon o de la u b'u denw ka école ko a bɛɛ u yɛrɛ ka furakɛli ko dɔgɔtɔrɔ na a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de la san joli bi terrain tɛ boli donc a bɛ komi Arayida la mɔgɔ ninnu bɛɛ kɛni tigɛlen don ka bɔ Mali ko de la. Fɛn caman tun bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ terrain ka taga ni ka segi ye kabini terrain jɔra Kayi jagokɛlaw olu bɛ degun kɔnɔna la. Sulemani Jara ale ye Kayi jagokɛla misɛnninw olu ka ɲɛmaa ye. Jago difficulté Kayi n'i ye terrain ko b'a la tɔ b'a den o voyageur ni tun bɛ na semaine kɔnɔ siɲɛ kelen mais n'a bɛ na ni fɛn bɛɛ bɛ na an b'a bɛɛ sɔrɔ moins cher la dugu sen ninnu fɛ i bɛ fɛn bɛɛ de tun bɛ sɔrɔ minnu bɛ na Bamakɔ yɛrɛ fana n'an kun ye minɛn san dɔrɔn n'an y'a bila yan transport kun ka nɔgɔn par rapport au camion aujourd'hui a ye min tiɲɛ jago ye dan t'a la. N'i ye ɲininkali kɛ Dirisa Traoré la ni ale syndicat maa ye terrain wulili ko lahala la a bɛ jaabi mun di o filɛ nin ye. U kan ka segin sisan ka kuma u ka date fɔlenw mun n'a ma kɛ. Minnu bolo b'a kɔnɔ mun n'a ma kɛ. A ma kɛ parce que pièce de rechange t'an bolo i ka mɔgɔw ta terrain na ko terrain ka taa bila panne na ko pièce tɛ yen ka don a la an tɛna sɔn ka o risque ta ni maa si ye. Fan filɛ nin waati mun na waati kelen foyi ma fɔ terrain wulili ko lahala la. Isa Bakari Bacile ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.